Bon, Nimanko, ni wo ba dogun fo yo, we doro fo la, ta dogun barka ka bon. Mais be mun do su ko fo la. Les premières choses d'abord, Nimanko on kara fait au Sorbe. Il y a famille. Bon, le deuxième avec quartier Skorok, avec quartier Mounanye à dogun quartier ka bon. Bon, le troisième aussi, il y a un sport de Bantanrodo, Jama Kumerodo. Bon, ça là, Nimanko dogun on y a deux fois c'est trop dépassé. Alkada banambe banakum actuellement no coronavirus regarde ma fin bon raison pour laquelle dans tout en soirée fanama vraiment c'est trop dépassé ayibe kurina ni fana ko sori abe ko sota ni gontieri est-ce que la famille bon nyama vraiment de gumbala kojugu nyama ngun deborda fo asrat kana kun deborda fo asrat ke mais qu'est-ce qu'on a vu samedi do asum ko ta sur azuna jeune militaire mo gonna on nous a mobilé au le chaman chala. Bon, un akila leur na bête kaban, on y a akila naï. Mais un y a chamanche, mal bignement to, à toka chang, ça toka chang. Nous on sera niais sur la niman qu'on tche, car bête kaboui, vraiment, à Koundjan Kodjou. Parce que une quartier populaire comme ça, centre-ville aussi, vraiment, à Dogoum Barkabou. On le gouvernement Niamo Deli, Ranyama Alakama, ou à Sosan Yamanguna, ou Ranyama Chokobela. Parce que Niman a de ma banane et follow. Ce sont là, numéro bala, fin belle bala quoi. Donc c'est pour ça que nous m'avons donné une fois là quoi. C'est trop débordé. Mais même dehors calbi, Niaman, moi même la nasa waoué, Niaman tient à là, à la route qu'il a nos savoir Niaman tient. Est-ce que la famille? En sang du livre Niaman d'Alayan. A Clément Barabe Dang. Or Niavala, Dimoro Fleur femme Beffe, Dumuni Food Segaka. Amina, Bambo Soto Nakana, Amita Tante Food, and Sega Food. Kassani fait. Nere muran mene la bi abe kalo sababu ate kenaya fura be bi ka kala ka dɛsɛ cho muran ti kenaya donc finalement an yɛrɛ gɛntɛla an bɛ ko in kɛ cogo min na sisan donc n'u sera ka na solution ɲini ɲama in na a bɛ diya n ye dɛ walayi ni degun tɛ fila ye an sɛgɛnna dɛ. mais aw ma wuli ka jɔ dɔw kɛ walasa cogoya min na ɲama in daga bɛ se ka bɔ aw da la. wuli ka jɔ. I yɛrɛ bɛ ɲama in ɲininkali kɛ i t'a dɔn ɲama in yɛrɛ kuɲɛ bɛ mɔgɔ bolo anw kɔni t'o dɔn an bɛ a bɛ san 10 bɔ mais k'a fɔ ko ɲama kuɲɛ bɛ nin mɔgɔ ninnu de bolo walayi an t'a dɔn ɲama in kɔni ni ne yɛrɛ m'a ye don min na k'a fɔ ko ɲama cɛyɔrɔ in bɔra yan han hali ni autorité bɛɛ nan'i jɔ parce que plusieurs fois u bɛ na autorités bɛɛ na u camanba u bɛɛ na a ka ca siɲɛ 100 ye u bɛ na u bɛ taa mais rien ne va foyi tɛ ɲɛnabɔ sinon an kɔni ni inquiétude min b'anw na ɲamako in na bi dan foyi t'a la. Tuma bɛɛ ɲamako ye u bɛna ka na ɲamaw photo ta patron bɛna ka na yɔrɔ photo ta ka superviseur ni fɛnw kɛ an bɛ content an b'a fɔ ko tile fila na ɲama a daga bɛna bɔ an da la mais o bɛ kɛ contraire ye quoi. An bɛ se ka kalo 4 kalo 5 kɛ nin cogo la ta tɛmɛnen sisi tɛ bɔ ɲama u b'a bɔ ka na fo goudron kan souvent pour que hali mobilitigiw ka tɛmɛ sira sɔrɔ c'est un problème fo nous passera par le parking du stade sinon hali sira tɛ sɔrɔ u bɛna ɲama bɔn fo goudron kan o kasa yɛrɛ kɛlen ka mun d'an kɔnɔ bi ala kɛlen bɛɛ de bɛ dɔn comme an ka baarakɛyɔrɔ dɔ an tɛna se ka yan abandonner ni autorité kɔni sera k'an dɛmɛ ka mesure d'urgence ta ko la pour que ka se ka nin ko in fɛngɛ o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Bon an kɔni samedi don u nana ka na yɔrɔ bɛɛ minɛ yan ka na fɛnw média ni fɛnw bɛɛ kɛ yan nɔ ORTM kun bɛ yan télévision so wɛrɛw kun bɛ yan nɔ u nana ni camion caman ye ani machine ka dugutigiw ni maires bɛɛ wele ka na fɛn na yan k'u bɛna ɲaman cɛ donc u kɔni y'o journée kɛ u bɛ ka ɲaman cɛ an yɛrɛ content na n ko ɲaman in n ko u bɛna fɛɛrɛ ɲini a la sisan k'an bɛ lafiya mais hélas an ɲɛ b'a la rien ne fait u ye dalala in dɔrɔn de cɛ kɔnɔna lajɛ i b'a fɔ ko ɲaman yɛrɛ ko fɛn man bɔ a la yɛrɛ parce que Asimi parti Asimi ka délégation mɔgɔw de kun nana don donc an bɛɛ content na sɔrɔsiw camanba kun bɛ yan jalatigiw caman kun bɛ yan mais baara yɛrɛ fangama yɛrɛ danna o samedi donya yɛrɛ ma. Bon ɲɛmɔgɔ kuraw u ye hakilina mun yɛrɛ ta samedi don ka na nin ko in kɛ yan nɔ u kana kɛ parce que k'an nana nin kɛ ka mɔgɔw la fɛngɛ dɛ u ka a kɛwale kɛ an k'a ye bani parce que a danna o don dɔrɔn de ma ɲama tonnen b'an kɔrɔ yan ekɔlidenw na nin ɲama min filɛ nin ye jabatoliw de tonnen yan a kasa bɛ ka ekɔlidenw piqué fo CFP kɔnɔ o ekɔlidenw yɛrɛ caman bɔra ka na u ka mécontentement yira u tun bɛ goudron kan yan nɔ u y'u ka mécontentement yira
awɔ ko u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka ɲama in cɛ ka bɔ yen ya sinon yɔrɔ ɲama yɛrɛ emplacement yɛrɛ kɛlen ka mɔgɔw tɔɔrɔ ekɔliso joli joli bɛ yan stade bɛ yan bon sugu bɛ yan nɔ an ka gare fana bɛ an ka mobili ko yɔrɔ de yan n'an ka baarakɛyɔrɔ an tɛna se ka yan bila o kama ya n'u kɔni sera k'a cɛ o bɛ diya an ye yɛrɛ yɛrɛ de walayi hali an ka client tɛ se ka n'an fɛ yen tuguni u bɛ taa obligé u bɛ taa munumunu walima u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ça gêne a ka sɔrɔ kan si tɛ sɔrɔ k'a togo la tuguni bi fana a kasa bɛ mɔgɔw tɔɔrɔ a bɛ ekɔliso fana kɛrɛfɛ n'u sera ka solution kɛ ɲamabɔnyɔrɔ ko in na o kɔni o bɛ diya an ye kosɛbɛ parce que an tɛ k'an dahirimɛ sɔrɔ ka ɲɛ. Kosɛbɛ an y'a mɛn ko sɔrɔsi ninnu nana ka na k'olu bɛna ka n'a cɛ o tun y'a baara yɛrɛ daminɛ nka kosɛbɛ tile fila an ɲɛ b'a la fana baara fana jɔlen don an yɛrɛ kɔni t'a dɔn baara in jɔ bɛ kun min na ɲɛna an bɛɛ kɔni kun nisɔndiyara ko ni ninnu sera ka kɛ sababu ɲuman ye ka ɲama in cɛ ka bɔ an da la et puis ɲama yɛrɛ cɛli o tɛ a dɛmɛ ye quoi parce que an bɛ fɛ n'a cɛra a kana caya quoi ni ɲama kɔni bɛ ka cɛ ka na toujours k'an k'u hakili de to a la ɲama ka cɛ ka bɔ yan ka taa a bila yɔrɔ la mais n'o tɛ ka kɛ hali n'a cɛra ka ban uturutigiw bɛ don o don u b'a donni ka na kumanin kelen hali ni ɲama cɛra ka ban sa semaine kelen a bɛ kɛ ko a ma cɛ y'a dɔn o f'u ye donc an bɛ fɛ k'u hakili to a la dɔrɔn an mana cɛ ka ban u ka se ka hakilila dɔ ta décision dɔ ta ɲama yɛrɛ kana se ka caya yan quoi parce que hali u ɲɛ b'a ɲama in tomi yɔrɔ min na ekɔliso filɛ sadansɔri filɛ bon a baarakɛyɔrɔ caman b'a da la bon a kɛlen bɛ tɔɔrɔ y'an bɛɛ de ma an kɔni bɛ min ɲini u fɛ a bɛ se ka lase faamaw ma parce que u hakili to ɲama bɔra in na olu yɛrɛ ko ka kɛnɛya ni kɛnɛya n'a ni kɛnɛya ko don ɲamanko kɔni ɲamanko ye fɛnba y'a la dɛ parce que ɲama in filɛ a bɛ degun min lase adamadenw ma ni ala yɛrɛ tɛ mɔgɔ si t'a dɔn an kɔni bɛ wele min bila faamaw ma u k'u lajɛ u ka se ka ɲama in ka cɛ u k'u sɛbɛ don ɲamanko in ma ni maa kan k'i sɛbɛ ni sɛbɛ kan ka don ko ma an ka jamana in kɔnɔ ɲamanko in fana y'a dɔ ye